Walasa asilamɛw an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la an bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la Ala k'o k'an ye jamana ye Mali Ala ka kisi jamanadenw Ala k'an don da kelen fɛ Ala k'an bɔ da kelen fɛ silamɛya Ala k'an dɛmɛ Ala k'an k'a dɛmɛbaga ye an karamɔgɔ a n'an ka cɛkɔrɔba a Seyidi Sharifu Usmani Madani Ayidara Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'an n'a lakana Ala k'an n'a sɔn Ala k'an n'a wasa an juguw kan min mana Ala ja Ala kira jati yɔrɔma kosɔn sɔli ala rasulu silamɛw n'an bɔra yen bi ni Ala sɔnna ka bɛn le 9 février l'année 2021 an bi direct la réseau sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Media A Facebook sanfɛ ani audio directiw an b'o bɛɛ la sisan direct la an ka foli bɛ ɲɛsin an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali jamana kɔnɔ ani Mali jamana kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ tulo b'an na ani mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛ b'an na an bɛ bɛɛ fo o kɔfɛ sa n'an bɔra yen an bɛ Media A yɛrɛ ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Damakile ye Jawara ka barikada ka waleɲuman dɔn a n'a ka baarakɛlaw a n'a ka caméramaniw a n'a ka journalistiw a n'a ka karamɔgɔw an b'u fo n'an bɔra yen an ka technicien minnu bɛ kɛnɛ kan yan n'o ye karamɔgɔ Tɔma karamɔgɔ a Seyidi Sharifu Usmani Madani Ayidara tɔgɔma n'o ye ba ye an b'a fo a n'a taamaɲɔgɔn ani u ka camératigi bɛɛ ka dugawu k'u ye k'a ɲini u fɛ n'an bɔra yen a balimakɛ don Ali Badara Sangare ka bɔ Banikɔ Joyila mara la Ngolobugu commune na dugula min tɔgɔ ye Sirakɔrɔ Jɛda la ka sigi Bamako ya Yirimajɔ Kadɔbugu la wajulikɛla don silamɛya sira kan yani ka taa ni ka dakuren fila ye jamana kɔnɔ ani diinɛ ko yɛrɛ la n bɛ foli ɲɛsin zamzamiyu ma n'o ye Elmufadilatu Elmurshidu Dalal Kitabi wa Sunna Sadu Ziwaza le grand prédicateur international l'homme qui a aidé la vérité par la vérité l'acteur de génération 21 à nos jours les descendants du prophète Mohammed Seyidi Sharifu Usmani Madani Ayidara an bɛ Ayidara fo ka barikada ka waleɲuman dɔn faso jola Ayidara min tɔɲɔna a faso fɛ n'a yafara Ayidara min tɔɲɔna fasodenw fɛ n'a yafara bɛɛ ma Seyidi Sharifu Usmani Madani Ayidara wajulikɛla dɔw bɛ balo ni Ayidara min tɔgɔ ye bi wajulikɛla dɔw bɛ kini dun ni Ayidara min tɔgɔ ye wajulikɛla dɔw bɛ tɔ dun ni Ayidara min tɔgɔ ye alimami dɔw bɛ tɔ dun ni Ayidara min tɔgɔ ye k'a sɔrɔ u tɛ Ayidara yɛrɛ fɛ Seyidi Sharifu Usmani Madani Ayidara an bɛ Ayidara fo k'a barikada Ayidara min bɔra alimami Aliyu la ka tugu a kɔ ni jogo ye ani danbe ye a fa nɛnina a ba nɛnina Ala ka diinɛ tiɲɛ nɔfɛ a ma se k'a kɔ Seyidi Sharifu Usmani Madani Ayidara cɛ min bɛ ladege jogo ni danbe ni laadiriya la ndɛ ti k'a ye Ayidara n'an y'a fo ni yɔrɔ in na yan an b'a fa ahalubetiw fo Sheikh Ahmadu Amawula Ɲɔrɔnga fitiriwale kafiri Ayidara ni ci n'an y'a fa Sheikh Ahmadu Amawula fo
amina kila ka amwake fo shamatiani aina madi Haidara nanye Haidara fo amina kila ka amwake fo no Sheikh Abdul Qadir Jilani Haidara Baghdadi almami kwani mɔgɔ min ye sherifu fara ka bɔ ɲɔgɔn na lahara i b'u tugu i bɛ taa jarama kɔnɔ Allahu akbar Seydina Ali ko a ko alu beitu bɛɛ ye kelen ye a ko sherifu bɛɛ ye kelen ye fara yɔrɔ t'u la n'anw ko an bɛ Haidara fɛ n'an ma kɛ Haidara fa sherifuw fɛ an tɛ Haidara fɛ dɛ wa n'anw ko an bɛ Haidara fɛ n'an ma kɛ den sherifu Haidaraw fɛ an t'a fɛ sherifu an b'a fɛ wa an jɛna n'a ka ɲɛmaaya ye an jɛna n'a denw ka ɲɛmaaya ye o denw ka ɲɛmaaya an jɛna n'a ye n'an bɔra yen sadu waati man bɔ an bolo waati man ja an bɛ tɛmɛ ni walanda ye dakuruɲɛ fila b'an bolo jamana actualité la Mali ko damadama bɛ Mali kɔnɔ yan bi an bɛ fɛ ka dakuruɲɛ fila fɔ dɔrɔn an tɛmɛntɔ o kan a fɔlɔ ye min ye an ka jamana ye Mali ye Mali bɛ farafin jamana de kɔnɔ Afrique de l'Ouest farafinya tile bi yanfan o ye Mali ye bon o tuma fo an ka faamu an yɛrɛw ye kalanw kɛ arabu kalanw ni nasara kalanw ni anglais kalanw ni chinois kalanw anw y'a ye n ko nin si t'an ka kan ye an balimakɛ n'an ka karamɔgɔba ni bɛɛ b'a wele ko Solomana Kante o nana ni Mali ani farafinya kan ye min tɔgɔ ye bamanankan min bɛ wele an fɛ ko Ngo ko an bɛ kuma min fɔ kumakan in ka se ka sɛbɛn an yɛrɛ fa kan la hali n'a y'a sɔrɔ n'an fa tɛ nin kan in mɛn nin ye fa ka kan ye o de ye Ngo ye o Ngo min ye an ka kan ye n'o de bɛ ka an ka kumakanw sɛbɛn ni an yɛrɛ bɛ ka an denw don o kalan na n'an bɛ ka mɔgɔw lasu ka k'o kalan kan a gɛlɛyani dɔ nana o kɔnɔ nin saga in na a ka kan k'o fɔ mɔgɔw ye bonya an y'a ye sisan Ngo karamɔgɔ dɔw ka kala y'a yira ko Ala ko tɛ tiɲɛ ye ko Alakira ko tɛ tiɲɛ ye ko Muhamadu tɛ tiɲɛ nka ko silamɛya tɛ tiɲɛ u ka vidéo bɛ ŋuya n'u ka sonw bɛ ŋuya lahara ko tɛ sisan a bɛ ŋuya ko diinɛ yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye ko Ala tɛ tiɲɛ ye ko silamɛya tɛ tiɲɛ ye ko Muhamadu tɛ danbetigi yɛrɛ ye ko Muhamadu ma foyi ɲɛ diɲɛlatigɛ la u ye kira lagosi u ye kira mankutu tiɲɛ u ye diinɛ lagosi ka diinɛ sabote ko danbe ni jogo de ye tiɲɛ ye mais ko silamɛw ka bɔ ka danbe kelen yira kira la jogo kelen yira kira la k'o tɛ jogo ɲuman kelen ko tɛ Ngo karamɔgɔ dɔw de bɛ ka nin fɔ k'olu ka Ngo kala ye o yira ne ko n ko o yɔrɔ la sa n ko anw wasara nin yɔrɔ in na anw sewara anw y'a dɔn tiɲɛ na an fa ka ɲi min kun tununna n'a sera ka ye Solomana Kante sababu la n'o de ye anw yɛrɛ ka bamanankan min bɛ se ka fɔ ka sɛbɛn n'o de ka don anw y'a ye sisan tiɲɛ na Abu Jahili bɔnna ye o kan fana sɔrɔ anw y'a ye sisan n ko Umu Jamilu bɔnna anw y'a ye sisan Namuruzu joli bɛ mɔgɔ minnu na o dɔw kɛra o Ngo karamɔgɔ ye bi ni maa min kɛra Umu Jamilu joli bɛ maa min na Namuruzu joli bɛ maa min na Sawumari Bunu Jawusi joli bɛ maa min na n'o ye Ngo kala n'o ka kala m'a yira ko Ala ko tɛ tiɲɛ ye o kɔrɔ ye a y'a fa janfa kɛlɛ t'a la o tuma u ye fo an k'a faamu o Ngo karamɔgɔ ninnu ka cɛsiri u ye gurupuw créé u ye jɛw fara ɲɔgɔn kan u bɛ to ka kuma ɲɔgɔn fɛ fo a kɛra sababu jugu ye fo diinɛtigiw ye diinɛ bila pewu diinɛtigi caman ye diinɛ bila pewu bilahi wa a diinɛtigiw la kana taabolo foyi miiri diɲɛ kɔnɔ taabolo min dɔ t'a la bilahi o taabolo tɛ yen o mazabu tɛ yen k'a daminɛ sunna kana siya kana a bɛɛ wagabiya waganda fɛn o fɛn i bɛ diinɛ o diinɛ dɔ sufiya diinɛ bɛɛ dɔ bɔra diinɛ na ka tugu ninnu kɔ fu la ka bɔ Ala ko la pewu n'i y'o diinɛtigiw yɛrɛ mankan mɛn ko an kun bɛ fili la ko Muhamadu ni Ala ye mɔgɔw janfa
subhanallah. u karamɔgɔ dɔ ka kuma bɛ n wuya ko ala kira ya a ko Seydina Ali ko ala kira ye Seydina Ali bila de u ka jɛ ka nafigiya ni jahiliya kɛ mɔgɔw la ka bolo mɔgɔw joli la Allahu akbar. karamɔgɔ ka kuma bɛ n wuya Subhanallah. bon o tuma ne bɛ min fɔ dɔrɔn an kana dimi ninnu kɔrɔ Ayi. an kana fɔ an bɛ ninnu jaabi ni kuranɛ aya jaabi ye Ayi. an kana fɔ an bɛ ninnu jaabi ni diinɛ jaabi ye N'o man an kan. kana fɔ an bɛ ninnu jaabi ni danbe ni hɔrɔnya jaabi ye Ayi. N'o man kan. ni mɔgɔ min kumana ni danbe kuma ye danbe b'i jaabi Siga t'o la. ni mɔgɔ min kumana ni diinɛ kuma ye i jaabi bɛ sɔrɔ diinɛ kɔnɔ Wallahi. nka mɔgɔ min kumana a kunfɛ Aha. ni ko i bɛ kuranɛ kɛ o jaabi e ma ala ka kuma faamu Ayi. Wallahi. ni mɔgɔ min ka ngokala y'a yira ko ala tɛ yen i ka ngokala ye fa don i la Wallahi. i ka ngokala y'i don janaba kɔnɔ kɛra. i ka kankala y'i ta tiɲɛ Wallahi. diɲɛ ni lahara bɛɛ Siga t'o la. ngokala kun ka dɔgɔ da la Wallahi. fo a ka faamu dɔnnibaw minnu tɛmɛna yan Aha. n'o ye dɔnni yɛrɛ dan ye bi philosophie baw recherche scientifique baw nansara baw minnu ye ordinateurs dilan ka caméra ninnu dilan ka téléphone dilan ka avion dilan ka sigila siège ninnu dilan olu dɔnnibaa ba dɔw ka dɔnni y'a yira ko ala ko tɛ tiɲɛ Wallahi. olu ma se k'anw ka diinɛtigiw kunkolo ɲagami Ayi. ngo kalana tɛ se Ayi. Tese. o tuma fo an k'a dɔn ko minnu ye nin kɛ ko Abu Jahili bɔnna joli o tɛ kɛ alakira joli fɛ o tɛ kɛ alakira fɛ Abada o tese. n'o kɛra o fɛ a y'a bɛnbakɛ janfa o tuma n ko karamɔgɔ tiɲɛtigi ɲumankɛlaw ani a diinɛtigiw n'a danbetigiw hali a kerecɛnw kan k'a dɔn ko ninnu kunkolo tiɲɛnen don Wallahi. o tuma o la k'a yira bɛɛ la ni mɔgɔ min y'a vocal sɔrɔ ni mɔgɔ min y'a kibaruw sɔrɔ a ka n'i ja wuli hali n'i bɛ fɛ k'i den don n ko kalan na hali sisan a don a la a dɔ dɔrɔn c'est à dire jɛkulu o jɛkulu n'a jama cɛyara bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la Siga t'a la. mɛ silamɛya jama cɛyalen an filɛ ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ sisan min tɔgɔ ye Seydi Sherif Usman Marana ye o ye kira joli ye o ye kira defan ni tiɲɛ ye o ye kira joli ye o ye kira Muhamadu fana yira ni tiɲɛ ye mɛ n'an ma don a la an kun m'o sɔrɔ a la kelen o sɔrɔla a la n'o sɔrɔla a la n'an tora o silamɛya in kɔnɔ an na Abu Jahili fana bɔnna ye dɛ Siga t'a la. O b'i ye. fo fana ka Abu Jahili bɔnna ka baara kɛ Wallahi. fo fana ka Namuruzu cɛ ta o tuma o la n'olu wulila k'u bɛ diinɛ lagosi ka diinɛtigiw lagosi ka kuranɛ lagosi ko Muhamadu ni kuranɛ ala ye mɔgɔw ka musow minɛ Allahu akbar. ko k'olu furu siri kirikara kiri manamanakan ni bataraka caman an bɛ min fɔ dɔrɔn o ye silamɛ ɲuman bɛɛ ka hakili sigi an kana ninnu jaabi ni diinɛ kiri ye wa an kana dimi o kɔrɔ yɛrɛ an k'a dɔn dɔrɔn ko fa bɛ mɔgɔ dɔw la ko kulusi b'u la fatɔ bɛɛ tɛ fini bɔ fa ye o tuma k'o yɔrɔnin yira n da tɔ o kɔfɛ ni n bɔra yen jamana kɔnɔ yan fana kibaruya wɛrɛ bɛ yen an ka maliyɛn dɔw bɔra ayiwa Mali cɛmancɛ kɔnɔ ka na Kɔlɔnjɛba mara kɔnɔ ka taa Fakɔla mara la ka taa dugu la min tɔgɔ ye Sama Sama bɛ frontière da la u ka baara ye yiri tigɛ ye u bɛ yiri ci mansin na Mali papier b'u bolo sariya b'u bolo mɛ Samaka ninnu y'u bila kungo dɔ de kɔnɔ k'u ka baara kɛ u tora baara la o kungo kɔnɔ ye Côte d'Ivoire eaux et forêts de y'u minɛ Maliyɛn mɔgɔ 11 ils ont été arrêtés par les eaux et forêts de la RCI u minɛna Korowari y'u minɛ ka taa n'u Korowari kɔnɔ u minɛna min kɛ yiri baarakɛlaw ye dɛmɛ ɲini silamɛw fɛ ko yala an bɛ se ka sɔrɔ cogo di ko yala ayiwa ko kibaruw bɛ se ka ye cogo di ko yala ko ayiwa ninnu lahala bɛ se ka dɔn cogo di an fana wulila an ye wulikɛjɔ bɛɛ kɛ k'an seko bɛɛ kɛ k'an ka ɲinifɛn bɛɛ ɲini fo ala sɔnna an ye mɔgɔ ninnu ye ka taa sɔrɔ mɔgɔ ninnu bɛ bonyali kaso kɔnɔna na o kɛra min kɛ an y'a fɔ faamaw ye an y'a fɔ dugutigiw ye an y'a fɔ jeunesse ye an y'a fɔ bɛɛ ye ka dɛmɛ ɲini bɛɛ fɛ dɛmɛ ma se ka sɔrɔ an tora o gɛlɛya kɔnɔ mɔgɔ ninnu minɛna le 12 mois 2020 mɔgɔ ninnu bilala birigali a tɔgɔ de giri kɔnɔ le 12 mois 2020 fo ka taa se le 23 mois 2020 ma u ye tile 10 de kɛ giri kɔnɔ gɛlɛya la maintenant u jugera sisan jugement ko k'u ye kungo u tun bɛ kungoda min na ko o kungoda ye forêt classée ye forêt classée kɔrɔ ye ko kungo min kan ka lakana a man ka tigɛ o tuma ko sariya y'u nɔ minɛ k'u kan ka kalo 3 kaso kɛ ko ani ka 15 sara CFA la maliyɛnw u bɛ Ivoire kaso la yen
an ye dɛmɛ ɲini Mali faamaw fɛ an ye dɛmɛ ɲini cogo bɛɛ la mɔgɔ ma sɔrɔ maintenant le 23 au jugé le kɔfɛ le 30 janvier 2020 ne bɔra Mali de la yan ni ka délégation ka t'u lajɛ fo Côte d'Ivoire ka taa don kaso kɔnɔ ka Maliens lajɛ gɛlɛya m'u kan k'a ɲini k'a dɔn situation min bɛ k'o dɔn u ka jugement ko fana k'o ɲɛdɔn ye an se ye min ye k'o k'u ye ka tila k'u hakili sigi kumaw fɔ faama minnu bɛ n'an b'o dɔn ka gɛrɛ olu la an bɛ se ka mun fɔ pour que mɔgɔ ninnu ka bila an nana o bɛɛ la mɔgɔ ninnu ma bila an fana ye interview kɛ o don ka yira Maliens minɛ don ko Mali faamaw k'an dɛmɛ mɔgɔ ninnu ka se ka bila o kɛra min kɛ faama dɔw fana wulila k'u jɔ ka kuma jugu bɛɛ fɔ ne yɛrɛ ma ko mun kɛra sisan ko anw tun man ka nin fɔ ko nin tɛ arajola kuma ye kirikara kiri mɔgɔw minɛnen bɛ kaso la mɔgɔ 11 de minɛna u jugera min kɛ mɔgɔ 3 bilala k'olu si ma se kaso ye a t'o tora mɔgɔ 8 ye kaso kɔnɔ ye o tuma n'an ma dɛmɛ ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw b'a dɔn cogo di k'u bɛ yen o tuma o min fana kɛra o ma bɛn Mali faamaw ma o ma bɛn faama minnu ma f'olu k'a dɔn ko jamanadenw ka hakɛ nɔfɛ ko ye anw ka giringajɔ ye anw ka diinɛ n'an ka silamɛya n'an ka karamɔgɔ olu y'an nege min na o de ye jamanadenw ka hakɛ ɲinini o mana bɛn min ma an ka sa ye anw ka diinɛ ko ten o tuma hali bi anw tɛ yiri baarakɛla k'o fɔ bɛɛ ye mais u minɛna u bɛ kaso la denmisɛnw bɛ kaso la les innocents u t'a dɔn fɛn min yɛrɛ bɛ yen o tuma an bɛ min ɲini Mali faamaw fɛ ka min ɲini population fɛ ka min ɲini Ivoire faamaw fɛ vraiment maliden mɔgɔ 8 min bɛ kaso la bi buɲali kaso kɔnɔ an bɛ dɛmɛ ɲini silamɛɲuman bɛɛ fɛ Mali tɔgɔ la pour que bɛɛ ka dɛmɛ don mɔgɔ ninnu ka se ka bila o kibaru fana bɛ yen n b'o da o tulo kan o kɔfɛ fana jamana bi gɛlɛya min na insécurité min bɛ Mali kɔnɔ yan tile se kunjɛ k'i faga k'i ka moto minɛ tile se kunjɛ k'i faga k'i ka mobili minɛ tile se kunjɛ k'i faga k'i ka nafolo bɔsi la jamana faamaw k'a lajɛ vraiment Mali sɛgɛnna malidenw sɛgɛnna an bolo tuma o tuma n ko b'a sɔrɔ bi ka fisa o b'a sɔrɔ bi ma fisa jamana sɛgɛnna dɛ an ka karamɔgɔw ye nin wele da ko diinɛ ko an ka kɛ laadiri ye diinɛ ko an k'an jogo ye diinɛ ko an ka kɛ danbetigi ye n'o kɛra ko an ka ɲinifɛn bi sɔrɔ mais an ka Mali faama laadiri de dɔgɔyara faama tile de dɔgɔyara Mali faama anw bɛ nin fɔ a ye dɛ a ye kɛ laadiriya hinɛ jamanadenw na an nakun ye min ye a y'o kɛ a seko la anw m'a fɔ a ka wari di mɔgɔw ma dɛ nka mɔgɔw ni min ka kan lakana sira kan a y'a se kɛ o la sisan Segu kɛrɛfɛ dugu dɔ Bandugu taara bi dugu in kan u y'an wele an ye faamaw wele ɲɛjugu ni ɲɛɲuman Bandugu bɛna dugu kan depuis fitiri ka taa bila 20h la o sanga na Bandugu ko bɛɛ kɛ ka nafolo bɔsi ka dugu waritigiba faga ka taa Bandugu taalen kɔ 23h kuma faamaw nana mobili jɔ ko u bɛ mini ani kabako de vraiment jamana faamaw k'a lajɛ jamana faama kan ka hinɛ jamanaden la sabu jamanaden i den de jamana faama de ye jamanadenw fa ye anw ba de ye aw ye an fa de aw ye o tuma n'an ma hinɛ jamanadenw na o kɔrɔ ye ma hinɛ i den la fa o fa ma hinɛ a den la o tɛ fa ɲuman ye o kɔfɛ dun k'a ɲini population fɛ mɔgɔ si tɛna bɔ jamana wɛrɛ la ka na jamana in dilan an ka kɛ jamana in fɛ an ka jamana in dɛmɛ a ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ an ka jamana faamaw dɛmɛ laadiriya la an k'u dɛmɛ jogo ka dilan mais mago t'a la n ka sira t'a la ni jamanaden ko ten jamana gɛlɛya tɛ ban o kɔfɛ n ka kuma bɛ laban ni min ka wele bila jamana karamɔgɔw jamana diinɛtigiw wajulikɛlaw n'a bɛ wajuli kɛ a ye wajuli kɛ ni kodɔn ye hikuma a kana fɔ ne bɛ nin taabolo in na fo bɛɛ ka don o taabolo la la o t'a la i bɛ min na o ɲɛfɔ mɔgɔw ye n'i ka kodɔn ye ne bɛ min na ne b'o fɔ mɔgɔw ye n'i ka kodɔn ye e yɛrɛ bɛ min na i bɛ n'o fɔ mɔgɔw ye n'i ka kodɔn ye mɔgɔw bɛ ka lamɛnni kɛ komi mɔgɔ ninnu tɛ bagan ye an kan ka taa sira min fɛ mɔgɔ t'o fɔ an ye bilen alimami ye 4 ye alimami den kelen t'u la min bɛ min ka sira kan bɛɛ n'i ka sira alimami kelen bɛ yen o muso ko ba karisa alimami karisa ne tɛna e ka sariya kɛ n den ka furu la ne bɛna karisa ka sariya kɛ an den ka furu la wa o alimami jɛna n'o ye munna sabu alimami mago bɛ ala de la kelen alimami dɔ bɛ yen o kɛra mɔgɔ ye alimami wɛrɛ ye alimami maliki ani alimami shafiyu shafiyi karamɔgɔ ye maliki de bilahi nka alajabali an fɔra ɲɔgɔn kɔ dɛ alimami ninnu bɛɛ ka bɛn o kun ye silamɛya piyeba ye o kɔfɛ piyemisɛnninw na o farala o si ma basi la piyeba ye jumɛn ye maa wɛrɛ tɛ ala mamadu ye ciden jogo ka dilan danbe ka dilan an ka seli jɔ sun ka don jaka ka di hiji ka kɛ
ni silamɛya pied ba de mais a pied misɛnnin ni ne ko mi si ka nafila seli n ko ye n ka diinɛ taabolo dɔ ye o ye ne kungo ye ni nin ko a bɛ tabati a da wurudi don o don siɲɛ ba kelen o y'ale kungo ye ni nin ko a bi a kulala wurudi don o don siɲɛ ba tan ko y'ale ko dɔ ye mais diinɛ man ka fɔ de n'i ma tugu n da la i tɛ silamɛ ye o tɛ diinɛ ye wa an ka bɛn ɲini jamana kɔnɔ diinɛ de kan ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ mais ni diinɛ tɛ yɔrɔ min ni bɛn yɛrɛ ye diinɛ bɛ yɔrɔ min ka taa fɔ ɲɔgɔn ye o kɔrɔ ko diinɛ kɛra tiɲɛnikɛla ye an b'a ɲini karamɔgɔw fɛ an ka ɲɛw minɛ an ka kuma ni kodɔn ye mais karamɔgɔya tɔ kɛra nafa sɔrɔ sira ɲini min ye an b'o gɛlɛya kɔnɔ ni karamɔgɔ jarabi kɛra étage ye ni karamɔgɔ jarabi kɛra diɲɛ wari ye ni karamɔgɔ jarabi kɛra diɲɛ bazɛn ni karamɔgɔ jarabi kɛra diɲɛ muso ye o bɛ sɔrɔ ni kan o kan ye a labɛn bɛ k'o kɛ hali n'a bɛ don jurumu kɔnɔ a diɲɛ bɛ n'o ye an filɛ o de kɔlɔlɔ kɔnɔ n'o tɛ Abu Zahiri Alakira ko ale ye kangari dɔ da Abu Zahiri ye Abu Zahiri ko n'a y'a sɔrɔ la ko mɔgɔw kun y'u hakili to Alakira ka nin kangarida in na ko ɲɔgɔn senforoki min bɛ senna diinɛ ko la k'o tɛ kɛ o ye kangari jumɛn ye ko Abu Zahiri ko kuni yɛrɛ ye Abu Zahiri kuni ka sɔrɔ fitinin ye Abu Zahiri toujours i kɔfilɛ mɔgɔ minnu b'i kɔfɛ olu lajɛ a bɛ ɲɛfɛ mɔgɔw lajɛ kuma bɛɛ ko n'i tora k'o lajɛ kuma bɛɛ a bɛ mɔgɔ kɛ hasidi a b'i bila kojugu bɛɛ la tuma min na n b'i hakili jigin dɔɔni ni cɛkɔrɔba Seyidi Sherifu Usumani Madani Ayidara n'a ye mobili nin sɔrɔ min tɔgɔ ye Amɛri o waati nin na e ma karamɔgɔw ye mobili juru yɛlɛla karamɔgɔ bɛɛ la a tila bɛɛ u ye juru jugu siya bɛɛ ta wa Ayidara ye mobili sɔrɔ fo n yɛrɛ ka dɔ sɔrɔ Ayidara ye diinɛ jadi min kɛ i ye mun k'o la foyi bon o tuma k'a yira e la sisan e min ka baara ye wajuli ye bonya ye Ala ta de ye Ala bɛ mɔgɔ bonya de min y'a ja bon mɔgɔ si tɛ Ala ja fɔ baarakɛla Ala bɛ mɔgɔ fila de fɛ a ma tiɲɛtigi walima baarakɛla bon anw tɛ tiɲɛ kan anw tɛ baarakɛla ye f'anw bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ hasidiya la an bɛ min kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ hasidiya la n'an bɛɛ y'o kɛ Ala nɔfɛ bɛɛ bɛ kɛ walijugu ye ka min ɲini karamɔgɔw fɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka e to ne sen ma e tɛ taa ne yɛrɛ tɛ taa an bɛɛ bɛ joli o tuma o la n tɛgɛ minɛ an bɛ jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ min bɔli mana gɛlɛya n b'a fɔ n tɛgɛ bila yan an bɛ bɔ nin fɛ mais n'an ye ɲɔgɔn sen minɛ an tɛ taa bɛnbaliya min bɛ sen na k'a ɲini karamɔgɔw fɛ an ka bɛn an ka ɲɔgɔn minɛ an kana fara an kana kɛ hasidi ye an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka magari ɲɔgɔn na an k'an ka ɲɛmɔgɔw bonya n'o kɛra an ka ɲinifɛn min o bɛ sɔrɔ bon o tuma an k'a dɔn diinɛ taama ni diinɛ sɛgɛn ni diinɛ jahadi o bonya de nane filɛ nin ye karamɔgɔ belebele na Seyidi Sherifu Usumani Madani Ayidara bon maintenant anw tɛ fɛ ka diinɛ jahadi kɛ anw tɛ fɛ ka diinɛ taama kɛ anw tɛ fɛ ka si kɔngɔ na anw tɛ fɛ ka tile kɔngɔ na n'aw mago bɛ an ka bonya fo ka tɛmɛ Ayidara kan aw ka gɛlɛn dɛ bonya ye Ala ta ye a bɛ mɔgɔ bonya min y'a ja kuma n'i ye baara kɛ Ala b'i bonya an bɛɛ ka baara kɛ an k'an jija an k'an cɛsiri n'o kɛra ɲinifɛn bɛ sɔrɔ Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ko dalilu ye mun ye ko baara ko n bɛ nin taabolo in na n bɛ nin taabolo in na n bɛ nin taabolo in na ko k'o kɛlɛ dabila i bɛ min na k'i k'i jija i k'i cɛsiri ka baara kɛ o la ko a tɛ sa fiyewu f'a bɛɛ ka tiɲɛtigi dɔn wa a ma ban dɛ ko saya yɛrɛ kɔfɛ a bɛɛ na tiɲɛtigi dɔn o tuma ni karamɔgɔ Ayidara ye nin aya in kalan anw ye aw bɛ sɔn k'a sigi bilen yan o de la o ye baara de kɛ ka na ni métier ye ka na ni baarakɛyɔrɔw ye ka na ni société ye pour que kɔngɔ ka kɛlɛ gɛlɛya ka kɛlɛ ka hinɛ fandaw na ka hinɛ miskinaw la ka jamana faamaw dɛmɛ ka jamanadenw dɛmɛ ka jamana faamaw bila sira ɲuman kan ka karamɔgɔw dege wajuli la ka tila ka alimamiw kala alimamiya la k'a sɔrɔ a ma fɛn ɲini u fɛ pour mun ka kɛ diinɛ tɔgɔ min bɛ ka wele an na an ka se ka kɛ diinɛ den ɲuman ye diinɛ kana kumasiw de n'an ye o tuma dakuruɲɛ fila min bɛ n bolo o de tun ye nin ye n bɛ dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ye ka dugawu kɛ an ka karamɔgɔw bɛɛ ye ka dugawu kɛ auditeur ni auditrice bɛɛ ye mɔgɔ minnu y'a commandé k'a aimer k'a partager k'u fo minnu fana y'an nɔgɔya commentaire la ani k'an nɛni an bɛ tila k'u fo olu ye bandi chef ye nous sommes les acteurs n'olu m'an dɔgɔya an tɛ courage sɔrɔ n'an y'an fa nɛni kan mɛn dɔrɔn an b'a sɛbɛkɔrɔ wa ma o tuma minnu bɛ k'an dɔgɔya commentaire la k'u k'a sɛbɛkɔrɔ sɛbɛ minnu bɛ k'an tanu k'u k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ ko anw ɲɛ bɛ min na k'o y'an kaburu ye yan'o cɛ n'an ye fɛn sɔrɔ tanukan ɲuman na an b'o minɛ n'an ye tanukan ɲuman sɔrɔ an b'o minɛ n'an ye hɛrɛ sɔrɔ an b'o minɛ n'an ye tɔɔrɔ sɔrɔ an b'o minɛ
an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ k'a ɲini Ala fɛ jamana Mali Ala k'a kisi jamanadenw Ala k'u kisi Ala k'an don da kelen fɛ Ala k'an bɔ da kelen fɛ an sigiɲɔgɔn jamana Ala ka hɛrɛ d'u kɔnɔ filamɛ jamana bɛɛ Ala k'a bɛɛ kɔlɔsuma Ala k'an bɛɛ lakana Ala k'an bɛɛ kisi Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana minna dunyaka rahmatan innaka antal wahhab laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minun arafun rahimun fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalatu wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh akame